Jeliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati na an ka bɔlɔlɔ sanfɛ an ka foli b'aw ye ani fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn fiɲɛ suru sira fɛ ka daminɛ Segu, Sikaso, Kucala, Mopti, Gawo fo Tɔnbɔkutu foli b'aw ye ka yir'a la k'a fɔ nin y'aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye n'a fɔ laadala ko Mari o Mari a balimakɛ Musa Tɛnbine fɛ nɛgɛ ɲɛ mugan mana gosi waati min o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sira an ka maa min tɛ maa dogolen ye tuguni an ka nin plateau la sa sanga ni waati ni kobaw bɛ jamana kɔnɔ an b'a wele walasa a kana se ka walawalali kɛ jamanadenw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la komi n y'a fɔ a ye cogo min an tɛna bi kɔni kumaw tɛna caya sabula fɛn caman de bɛ yen min kan ka pase ka kɛɲɛ ni ta in donc ka yira aw la dɔrɔn k'a fɔ nin waati na ani Abdou Niang ani ale de bɛna jɛ nin waati na ka bi masala k'o kɛ masala bi babu bɛna kɛ babu kelen babu bɛna boli lakanabaliya yɛrɛ bɔnako kan surtout a dogolen t'a la k'a fɔ min ye septembre tile 17 an bɛ se k'a fɔ maridenw tɛmɛnen min ye an ka double attentat dɔ kɔni kɛra yan ka camp de la gendarmerie ani aéroport visé donc fɛn minnu bɔra la mɔgɔ minnu minɛna o kumana an yɛrɛ ye kuma caman ye bɔlɔlɔ sanfɛ donc n'ala sɔnna an da bɛna don k'o bɛɛ walawala aw ye ani Mawulu nin waati la an y'a ye Seydou Soumana Mandani Hayidara yɛrɛ fana y'a da don a ko filo caman na filo min an bɛ se k'a fɔ nin b'a san caman ye Abdou Niang yɛrɛ kuma sera ka kuma a kan a bɛ san caman bɔ ale yɛrɛ tun bɛ nin kelen de fɔ bi an bɛ se k'a fɔ Hayidara yɛrɛ da donna a la ka walawala hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ka yira k'a fɔ a bɛ ka da don ko la peut-être a tɛ komi maîtriser n'ala sɔnna a tɛ mɛn an bɛna kuma di Abdou Niang wuli so an yi wele nana wele kan jaabi ka baara to kana a diyara n ye sabula sanga ni waati n'an yi wele n'an mago jɔrɔ la i b'an jaabi o diyara n ye kosɛbɛ dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn de b'i bolo yan'an ka don babu kɔnɔ. Oui, n'aw mago jɔra n na nali ye wajibi ye parce que c'est à travers vous o ye jamana yɛrɛ de ka mago ye donc ni faso y'i wele waati o waati tu dois être à la disposition k'aw yɛrɛ fo aw bɛ cɛsiri min na jamanadenw hakili fonini la ka bɛɛ fo k'a fɔ hali bi an ka jɛ ka hakili ɲumanw ta ka jamana sɛgɛrɛ wa ni ala sɔnna an bɛ sebaaya sɔrɔ ko in na inchallah. D'accord n'ala sɔnna an bɛ sebaaya sɔrɔ donc o siratigɛ kɔnɔ Abdou Niang an bɛna don attaque kɔnɔ yanni an ka se peut-être Hayidara ka boli ma an y'a ye maridian tɛmɛnen an y'a ye attaque terroriste dɔ kɛra ka min ye camp de gendarmerie ani aéroport visé o siratigɛ kɔnɔ finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka ko kɔni dan sira kan an y'a ye jamanadenw fana ma hawuja sabula dɔɔni bɛ mɔgɔw kɔni u bagira u ka occupation na nka an bɛɛ bɛ toujours ka mode opératoire dɔ u bɛ nin ko in de kɛ walasa ka jamanadenw ja papa mɔgɔw ka siran min ye dugu ye a ka se ka paralyser mais nin dɔɔni an ye civil caman min jamanaden caman wulila ka fara finitigilakaw ka yɔrɔ caman walasa k'u dɛmɛ min ye banbati minnu yɛrɛkɛra ka se k'u minɛ kelen kelen an ye civil participer o la kosɛbɛ mais samedi civil yɛrɛ ka participation fana digira o la sabula o ye message kɛ o kɔfɛ ka yira k'a fɔ ni civiliw tɛ civiliw k'u sen bɔ o ka to o ni faamaw tɛ comme e yɛrɛ b'an bolo i bɛ se ka mun fɔ nin attaque in kɔnɔ Kati ta kɔfɛ nin fana nana kɛ bi an bɛ se ka enseignement jumɛn de tirer mun bɛ se ka faamu nin ko na. Oui, Kati ta kɔfɛ nin kɛra bi mais ça veut pas dire que à Kati c'est fini donc nous devons an kan ka to vigilance la tout près peut-être hali u ye yɔrɔ kelen minnu viser o dongo ça veut pas dire que ou tena tenter tuguni ka segin donc on doit tirer les enseignements parce que à chaque fois que vous attaquez yɔrɔ dɔ la n'u ye wo ye yɔrɔ min u bɛ mɛn bɛlɛli la n'u ye wo ye u b'u glisser ka tiɲɛni kɛ. D'abord moi je veux que population kana céder panique la parce que ni mɔgɔ ninnu bɛ fɛn o fɛn kɛ ani bɛ fɛn o fɛn fɔ o ye ka hadamadenw jawuli faamaw o jamanadenw ka mɔgɔw jawuli o de la bi bi in na u ye menace yanga jamanadenw mais menace wɛrɛ bɛ yen u m'o kuma da kɛnɛ kan mais a kibaruya bɛ yen et puis mɔgɔw dɔw b'u complices de b'u k'u su ka taa o terrain kan o ye ko kumakɛlaw ko n'i y'a y'u ka fɛngɛw tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko kumakɛla minnu bɛ ka mɔgɔw jamanadenw don fili la donc ko ka olu cibler olu bolo kumakɛlaw bɛ jamanadenw don fili la olu ɲɛna anw de bɛ fili la olu bɛ tiɲɛ kan donc minnu bɛ k'u ka gundow fara ɲɛna k'olu de bɛ ka jamanadenw don fili la n'i ye audio dɔ circuler la kɔsa in na ne tɔgɔ b'o kɔnɔ Boubou tɔgɔ b'a kɔnɔ u bɛ ka nɛniw ni kuma caman fɔ etc mɔgɔw de bɛ k'u bila u diriger ka taa o sira kan parce que complice minnu bɛ baara min na yan o degunnen don kosɛbɛ kibaruya dila caman fɛ donc il faut que i k'olu cibler olu t'a dɔn ko
c'est vrai, il y a des ciblés. Ah, bien, on va bien, on va famille bien, on va faire bien. On connaît. Nous, on sait, c'est pas pour rien qu'on fait un réorganisé. Badiani façon Macron qu'on a un mot d'ordre mindiambo kelendeka. On a dit makulu tchalawe, tauke makelena. Ambe hiku comme ça, quand même rien à faire. Nous, on ne se laissera jamais qu'à faut qu'à keko, qu'à sigi kuba la kali. Maintenant, c'était quoi? C'est la légitime défense. Maintenant, Saria be Oyamari. Et les 17 attaquants, symbole Chamamba de Bakon, la symbolique est très forte. À Bénin, Aïsika Sankelen Fengadema, au lendemain du discours du président. Ça, c'est très important. À Bénin, gendarmerie, Mali gendarmerie, qui a date anniversaire. Kata gendarmerie ciblée de cette façon. Aéroport aussi, aéroport ciblé, ça aussi c'est très grave. Parce que ça veut dire que Diamana et Mali t'es morana héroïque. Ou la propagande nous fait faire que acting, fin de débat qu'on fait. Pour que Diamana imagine à l'international. Pour que quand Moro Siran, Mali n'a rien, parce que ni sera qu'à aéroport là, avec Moro la Siran. Alors que l'aéroport n'était pas visé. Où tu t'as armé l'air qu'à base de Kama. Drone ni fin numbe. C'est pourquoi il y a Francis Medjaoué, fin qu'elle est pau, où il y en a que drone euro de Koshira. Il faut là qu'on une plateforme de drone. Francis Medja paye ni de faux. Mais au lieu qu'on t'a donc, comme on m'a séga doué, parce que fait on fait qu'on a un gaubet à la lara. Donc on doit tout bolito à série. Il y a où t'as aéroport euro minove. On y armé l'air qu'à base in Kaja. Ou n'y en a où. Ou bien n'y en a qu'à faire. Mais à Kaja drone y aura donne. Voilà. Ou bolito. Mon bolito il est dans nos pays aéroport Kornaka. Sinon on a aéroport comme. Donc on a ici ça a même moutier ni que ni yorina. Ou t'as donc fait un 20 ans. Ou est qui s'est tiré là. Finalement ou est donc à Jakarta mina la Jakarta mi. Ou est au mort de Jakarta Bochala. Eh, on va en aller. Non. Oui, donc les Jakarta Bochala, Jakarta est essentiel non fait. Pour que tasma bla avion na quoi. Il va y avoir là où essence de bon. Jakarta est essentiel. Oui, bien sûr. Pour il y a beaucoup dans la Jakarta là, oui, donc les Jakarta Bochala. Que sera qu'à faut bir avion genno et autant donc où est-ce que tasma bla yoromina réacteur yoroy. Fin de beau là, ni tasma bla là va faire vraiment quoi. Donc ça veut dire que mana avion kama mana ni yoro kama utara parti mi kama o échouera ou bolto ka segunda na point ni yoro kama ils ont profité pour que ça finisse. Mais je pense que madje baude de coin kono et moi je pense que les enseignements doivent être tirés que nous conseil de défense que là je suis sûr et certain dans sera fin chamama parce que ni est présent qu'à 22 discours là Koko avait mis force ou fait Mounumbi yoro sensible ni fen d'adopter une posture opérationnelle exemplaire. Ça veut dire que en réalité la posture adoptée dans ces différents endroits attaqués c'était pas la bonne. Voilà. À voir des fois indirectement. Oui. Mais ni déterminé que mais moi nous menons parce que ni déterminé que vidéo là anya yani attaqué anga yini funange nunu kunye vidéo do ke kayira ka fona la sonate mais obina na école de gendarmerie attaqué obina na senu attaqué mais vidéo kuma bla mais vidéo bla là juste après l'attaque anya ye fana ka fo d'habitude ni mo nu ye tieni fana ke c'est vrai ane en ma communiquer le ke ma follow mun be jaw bla tieni non bla mais zena au moins c'est qu'à fo avec exactitude déjà mi kera mo tamara de comprendre alibi parce que Mali gouvernement a communiqué après le chef d'état-major il a fait installation de touchera mais jusqu'à présent ni France Média a fait tout ni au lieu de Katiba Moronoli mana attaqué quand même jusqu'à présent dégâts matériels ni fait même au moins c'est qu'à bla alibi kasoro ni le coquin là que mon follow ni ben fait non bla qu'est-ce que ça prédit puis bon demse bi ka comment quoi message mais de commencer à enseigner matière. Voilà, c'est-à-dire il faut que les gens fassent très attention.
sécurité ko question de gérer il n'a pas y rester ok mais avec d'autres là qui intellectuel ou ni voilà pourquoi on n'a pas communiqué, pourquoi on n'a pas donné le bilan, pourquoi on n'a pas décrété un deuil national, pourquoi moi quelqu'un qui était il s'attend à une réaction de ta part même les doucement satisfait oui qui est malheur là qui est niédi là qui est fin. Mais moi, il a vu que tu gardes le même sourire, le même sang-froid, il s'inquiète. Parce qu'il y a le 10 000 il a pour qu'il y ait 10 000 là. Il est déçu. Bon, moi, je fais que, je fais que tu douma, que tu télé ou la naï, que tu sanction, il y aura des sanctions. Mais pas maintenant. Parce que ce serait donné. Faire plaisir à ces gens-là. Moi, donc, question de sécurité, comment tu gères, il va falloir y rester au Kenya, il y a un barreau, ni fait, on gérer tout. Moi, nous nous attaquer, on va d'abord faire nos décams. Drapeau blanc, berné, na diamana, sangala, c'est ce qu'il veut. Nyadji ou bora, famille ou yé kachila, moi ou yé mankana, un erdemaka, c'est ça l'objectif de ces attaques. Mais pourquoi vous insistez quand on a au plaisir que vous m'avez Kodombalia, ou bien tu es complice au drone de dos, soit il te fait un kalama, soit il est complice de. Donc, bara nyadombao, anga to ou bolo, ante foi don sécurité kokumana, anga toi tigi ou bolo, lu ba don ni mo mun benyona. Ida sera mima no ye chieni mununkera. Kufa yɛrɛ bɔra ka kuma a t'a dɔn min kɛra parce que a ko bilan ni fɛn ninnu ko minnu attaquera k'u yɛrɛ bɛ bɔ ka tila ka n'a fɔ k'olu t'u da don o la pourtant n'u ye fɛn o fɛn kɛ u bɛ vidéo de kɛ an ye nin mobili hakɛ ta an ye nin maa hakɛ fa an ye nin fɛn kɛ avec fierté mais cette fois-ci ils ne l'ont pas fait pourquoi parce qu'ils ne savent pas qu'est-ce qui s'est passé attaque bi senna waati min i ye France 24 cɛ kuntan ye k'ale ni minnu bɛ quand gendarmerie attaqué quand nous contacter là. Donc un média international qui est en contact avec les assaillants au moment où l'armée attaqué, ça signifie quoi? Moi quand donc qu'on a fourni sauter, qu'on a fourni sauver, état-major ou dedo. C'est ça en réalité. Ou quand on fait nous tu me contacter là, nous les vidéos filmées, anika kibaria douma au bas de Taralahara. Donc, il ne peut pas savoir bilan et mouillé. C'est pourquoi, attaquer Ndouye Flana, Francis Média Bec a titré quel bilan après l'attaque. Oui, source inventée les dames. Selon une telle source sécuritaire, selon une source confidentielle, ils inventent des chiffres qu'on nous dit. Aïssa, on va gouvernement ma Karula. Ça, c'est une stratégie. Prêcher le faux pour avoir la vérité. Ni bi fɛ ka kibaruya dɔ dɔn i bɛ nkalon ta k'a d'a tigi la a tigi bɛna bɔ k'a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ a bɛ information min di o la u mago b'o de la pourquoi u mago bɛ bilan na c'est pour que ka jamana mankutu tiɲɛ ka sɔrɔsiw démoraliser ka sɔrɔsi minnu bɛ formation na k'olu somɔgɔw fana jigi tigɛ ni propagande ni fengay c'est ce qui était recherché bon ne bolo gendarmerie attaqué c'était aussi une façon gendarmerie de formation pour démoraliser ani ku somro jigitike ku bla révolte ni fengay c'est un message mais moi j'étais très content chef d'état-major Taralen ka tout lajɛ voir le moral avec niveau mina et nega élève keleme uchela kunu nya ka statuer donc u ka tɔɲɔgɔn minnu kelen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ a la a y'a bila ka statue kan qu'il jure u ka mɔgɔ minnu sara ils vont les venger ça c'est un élève gendarme ça montre déjà état d'esprit min bɛ yen j'étais très fier parce que ça c'est ce que moi je connais. Je me vois à travers mes élèves idées et convictions Mimboula. Au lieu d'être abattus, ils jurent de venger leurs collègues. C'est ça qui doit être la motivation, la détermination
de tous les Maliens. Voilà. Ok, hier au Fanafoni, il y a maintenant population investie là ne quoi na anya yi bon mo be ka fo anya yi président anya yi ayira chef d'état-major ya ayira ka fo vraiment beaucoup akilito amalgame kana kene quoi na anya yi ko surtout population c'est mana donna fere du be se ka pour que amalgame kana ko kene quoi ne ko yera la sang. D'abord il faut que mo ka don nu ka la yini te ni dama tieni u ka la yini doyi hadamadenya ni signyonya ni badenya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana de tiɲɛ o de la u b'u yɛrɛ kofɔ ni diinɛ ye u b'u yɛrɛ kofɔ ni siya ye pour que ɲagamini ka kɛ a ka fɔ ko nin siya mɔgɔw de don walima nin diinɛ mɔgɔw de don c'est ce qu'ils veulent en juste mɔgɔ minnu yira la k'olu de ye ko in cerveau ye i yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ mɔgɔw b'a la ko ɲɛ bɛ denmisɛn minnu na nin denmisɛn ninnu tɛ cerveau ye o fana ye manipulation dɔ ye ko in yɛrɛ cerveau bɛ ji jukɔrɔ de olu yɛrɛ tɛ taa terrain kan a dɔw bɛ kɛ terrain kan mais ni pourquoi u bɛ denmisɛnnin bila en avant c'est une façon ka an ka armée ridiculiser a bɛ fɔ ko nin denmisɛnnin fitinin ninnu de bɛ ka an ka kanw ci ani ka fɛnw kɛ alors que c'est totalement faux mɔgɔ tɔ minnu minɛna il faut e k'olu lajɛ force min b'u la ani gabarit min b'olu la et puis âge min b'olu la. Kelen yɛrɛ y'a ka fɔ ko ale ye mɔgɔ kura ye dɛ ko sinon ko lakuru tɛ se ka. Voilà denmisɛnnin fitinin ninnu olu o yɔrɔ ye manipulation yɔrɔ de ye pour que k'a yira comme si denmisɛnninw de bɛ ka kulonkɛ kɛ an ka jamana endroit sensible la mais mɔgɔ tɔ minnu minɛna e k'olu lajɛ kamalenkɔrɔ kɔkɔlenw jamais ninnu tɛ se ka kɛ olu ka ɲɛmɔgɔ ye c'est la communication mɔgɔ kana ben o piège kɔnɔ ninnu tɛ cerveau ye cerveau olu bɛ duguma k'a ta kɛ u ye mɔgɔ fila yɛrɛ fana tɔgɔ fɔ ça c'est des commanditaires minnu ma ye olu tɛ ye kɛnɛ fana kan olu de y'a nunjuru donbagaw mɔgɔ minnu bɛna a ta kɛ i b'a sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn dɔn ye i y'a mɛn dɔgɔ kuma na k'ale bɔra diɲɛ la k'ale bɔra Nampala i ye dɔ ta mɛn k'o bɔra Nampala u tɛ hali ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ dɔ de bɛ na n'u ye o de b'a coordonner ka jatigiya ni fɛn bɛɛ organiser u bɛ ɲɔgɔn ye attaque don de pour que ka taga kɛ donc il faut pas que an ka taa bin u ka o piège kɔnɔ u ka objectif ye mun ye cɛni ye min fɔ u ka déclaration na ko sɔrɔsiw ka Assimi kɔ bila kabala kan dama min ɲɔgɔn ye o ye nin de ça veut dire que c'était pas du tout le djihadisme qu'on connaît ni ye politique de a dabɔra fanga binni de kama et n'i ye jateminɛli kɛ a bɛnna contexte min ma au plan politique ça te permet de comprendre qu'en réalité c'était politique. Ok. Mais c'était politique, mais il y a mais particularité pour la morale, il y a fin d'offre. Si tu vois, bon, on revendique ça au nom de l'islam, quand on quel est djihadisme, mais quand tu descends dans la zone de Mopti, il va y avoir beaucoup de quelqu'un qui est ethnie d'Octan de Kama. Oui. Maintenant, quelle est cette possibilité-là? Il y a fin de ou comme moi, je population menacée. A ko k'olu ka kɛlɛ in tɛ siya ko ye fɛn ye tɛ civil ko tɛ fo ni faamaw de donc alors que Mopti u ko siya kɛlɛ de don k'olu ye filaw de ye u b'u ka filaw de défend ko ni min kɛra filaw la k'u b'o de ta k'o sara mun na parce que siya kɛlɛ bɛ se ka wuli Mali centre la filaw n'u sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ mais Bamako population sigicogo ni fɛnw na o kɛlɛ sugu tɛ se ka wuli quartier tiyan ko nin ye filaw sigiyɔrɔ ye dugu ti yan dabini na ko nin ye filadugu ye nin ye etc. ça n'existe pas ici donc c'est très très difficile ka se ka siya kɛlɛ wuli yan mais kɛlɛ sugu min bɛ se ka wuli yan o ye silamɛya taabolo ko kɛlɛ de o de la minnu bɔra ka Bamako menacer k'u bɛna attaquer kɛ population k'i sen bɔ a la u ko ko kafiriw ni silamɛw de bɛ ɲɔgɔn na wa ko olu bɛ message min ci karamɔgɔw ma u y'a préciser u kan bɛ karamɔgɔ jumɛn ma sunna karamɔgɔw donc u b'u bɔ ɲɔgɔn fɛ yan ni olu de ye k'u ka marifa ta k'u fa fana y'o de fɔ n'u ma se ka marifa ta u ka fanga kɛlɛ n'u da ye wali u ka kɛnɛya n'u dusukun ye u ka kuma fanga kan
fanga ko faga fanga ko mina ku datu ko we sedushia belebeledi ku bo de nyini o karamo fe. C'est une façon de dire Shia kelete nga dine kele de do on islamé oui islamé du sunamogo face aux autres. Sunamogo majorité au tennis raka mais kana siga ni marfatiki nu a club de bora communauté mina o communauté kelende al na sur minorité de do bora communauté de tchela wa ubeka kramo munu fo o kramo fana bo communauté kelende tchela be globala wajulu sugu munu mega ke andabna so we norme ne wakati mi be aye wajulu sugu munu kera laïcité wakati o karamɔgɔ ye fanga kafiriya ka jamana mara kafiriya donc fo Iyad bɔra k'u féliciter nka k'u ka marifa fara kan cette fois-ci ils sont en train de leur demander à défaut de prendre des armes u ka fanga kɛlɛ n'u da ye donc an ti sigi k'a lajɛ don nataw o bɛna waleya cogo min o siratigɛ kɔnɔ Abdou Niang an bɛna don peut-être kuma min fɔ nin waati in na an y'a ye Mawuludu la Haidara yɛrɛ bɔra ka kuma ni régie prenant peut-être Haidara ka numéro 1 an b'o ta fɔlɔ an bɛ taa dɔɔni sabula an y'a ye fɛn caman de a ye fɛn caman de fɔ nka an bɛ don n'a ye sabula presque i ye san caman kɛ i bɛ ka nin kuma kelen min fɔ c'est comme bi o conseil président yɛrɛ de bɔlen bi ka kuma dɔw sɛbɛntiya an ka Haidara ka sortie fɔlɔ lamɛn an bɛ sɔrɔ ka na. Ne ti sɔrɔsi ye. Ayi i to yen. N tɛ sɔrɔsiya ɲɛdɔn. Ayi. Nka n bɛ n yɛrɛ ma. Alidaho kɔrɔ cɛ. N bɛ fɛ k'a f'u ye n bɛ kalama fa tɛ n na. Ayi alidaho kɔrɔ. N bɛ fɛ ka min fɔ sɔrɔsiw ye. Olu de ye sɔrɔsiya kalan u b'a ɲɛdɔn. Tiɲɛ. Mais an kun bɛ min dɔn sɔrɔsiya la ka kɔrɔ. Ka mugu ta face à face ka ɲɔgɔn ci. An kun b'o dɔn. Siga t'o la. Mais fɔ sɔrɔsiw k'a dɔn an tɛ yen bilen. Ayi alidaho kɔrɔ Haidara. N'u b'a dɔn u ka segin k'a dɔn. Tiɲɛ siga t'a la. An tɛ mugu ni kisɛ la dɛ. Ayi. An bɛ janfa ni janfa de la. Alidaho kɔrɔ Haidara. An bɛ janfa ni janfa na. Tiɲɛ siga t'o la o don. O la n'an sera yɔrɔ dɔw la. Naamu. Fo an ka tiɲɛ fɔ sɔrɔsiw ye. Minnu bɛ jamana mara bi fo tiɲɛ ka f'u ye. Tiɲɛ siga t'a la abali. Si ça ne va pas. Marifa b'olu bolo ka u yɛrɛ ɲini o. Anw dun. Hasbunallah. Faamaw ye. Ala de bɛ tanga kɛ. Nka hakili b'a yɛrɛ ɲini. Tiɲɛ siga t'o la. Alors si ça ne va pas, i b'i bo kɛ min na a bɛ hakɛ to o de ye n'i kumana sɔrɔsiw yɛrɛ kan. Tiɲɛ siga t'o la. Alidaho kɔrɔ. Nka anw ka misiriw kɔnɔ anw ka diinɛ wajulikɛyɔrɔw la dɔ wɛrɛ ti fɔ fagali kɔ dɔ wɛrɛ ti fɔ joli bi bɔn kɔ dɔ wɛrɛ ti fɔ jihadi bi kɛ kɔ aw tulo bɛ nin bɛɛ la. Tiɲɛ siga t'o la. Alidaho kɔrɔ. Zamzami. Aw tulo bɛ nin bɛɛ la. Tiɲɛ siga t'a la. A tɛ se k'a fɔ ko an m'a mɛn n'an m'a mɛn maa o maa t'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ e m'an ka jamana mara. Tiɲɛ siga t'o la. Zamzami. Alors tolérance jamana cili tolérance o ti jamana mara cogo ɲuman ye. Ayi alidaho kɔrɔ o cɛ. E bɛ jihadi kɛ jɔn ye i bɛ jɔn nin fa i bɛ jɔn nin joli bɔn ni mun ye ka da mun kan. N b'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye olu de bɛ fanga na bi fanga ye dɔ bɛ na dɔ bɛ taa ye foyi o bali foyi. U ka u janto fɔtaw la o dama tɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Mɔgɔw bɛ yen minnu bɔra fɔ Dakar ka na Mali la yan hali a ma fɔ mun b'u kun. Alors
hali duguni dugu Mali kɔnɔ yan mobili jala man ka tɛmɛ n'a ma lajɛ mun b'a kɔnɔ jeli yɛrɛ b'a kɔnɔ siga t'o la hali Mali kɔnɔ Allahu Akbar o cɛ Allahu Akbar jomali ye ka mobili mana ye yɔrɔ o yɔrɔ dugu taa sira janw kan Mali yɛrɛ kɔnɔ yan a man kan ka tɛmɛ fɔ a ka dɔn mun b'a kun jɔn don Allahu Akbar o kaka n'o dabilala fɛn caman bi don Bamakɔ yan dɛ caman bɛ don Bamakɔ ni ye parti fɔlɔ ye parce que an bɛna taa étape par étape ni ye jateminɛ kɛ Aïdara ni ye n y'a fɔ ko conseil yɛrɛ ɲɛmaa ye a bɔra ka yira k'a fɔ fɛn caman bɛ ka fɔ wajuluw kɔnɔ i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ ɲɛ b'a la c'est comme si o ɲɛ b'a la mais a bɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ ko tolérance k'o tɛ jamana mara est-ce que en un mot a tɛ fɛ k'a jira k'a fɔ vraiment état yɛrɛ de kan ka c'est face à ses responsabilités ko minnu bɛ ka kɛ c'est comme olu yɛrɛ bɛ ka cautionner. Bon, i b'a dɔn ne tɛ adresser Mali autorité la bilen nin ko ninnu na quoi parce que je suis très déçu très déçu nin sira kan quoi donc diinɛ ɲɛmɔgɔw ka tiɲɛni ni faso ci ne ti Mali autorité interpellé à la tugun quoi c'est pourquoi ni ne bɛ kuma ne bɛ adresser Mali peuple de la Aïdara ye kuma laban ni point fila min ye n bɛ n sinsin yen kan n'o ye mobiliw donni ka bɔ négligence ani corruption o de sababu dɔn de toute façon a bɛ a yira an ka jamana vraiment force de sécurité niveau là jusqu'à présent ils n'ont pas pris conscience de l'ampleur du danger mobiliw bɛ na carte d'identité tɛ mɔgɔ min kunna n'u bɛ surunya poste la chauffeur b'a fɔ a y'a bolo fara ɲɔgɔn kan kɛmɛ fila o bɛ se dɔrɔn u b'a di mobili bɛ tɛmɛ a tɛ contrôler. Imagine les conséquences. Corruption ani négligence. Mɔgɔ malien b'a dɔn k'ale concerné len do problème la yɔrɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ a sara wala a somɔgɔ dɔ sara. Sinon jamana même c'est pas son problème. C'est une mentalité largement répandue. Diinɛ mɔgɔ ninnu ta a dogolen bɛ jɔn na jumaw kutuba jɔn de ɲɛ t'a la. Ne ɲɛ bɛ karamɔgɔba dɔ sigilen na a vidéo bɔra dɔw b'a la ko non salon vidéo do dɔw b'a la ɲinɛ vidéo do an ka kɛ yɛrɛ a bɛ san 10 bɔ a bɛ ka kuma ko jihadi kira tile ni bi cɛ san 1440 mɔgɔ bɛna sigi ka jihadi kuma jumɛn fɔ Mali leçon jumɛn di Mali kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i kan tɛ maliyɛnw ma i kan bɛ jɔn ma jihadi bɛ sen na min Mali kɔnɔ i kan bɛ jɔn ma a bɛ k'a fɔ k'u ka kafiriw fa walima u ka tuubi walima u ka impôt sara mais marifa minnu bɛ bolo Mali kɔnɔ u bɛ ka impôt minɛ mɔgɔw bolo olu bɛ ka nin de kɛ a ka kuma kɔnɔ ko k'u da koron kafiriw da koron ko f'u ka sɔn silamɛya ta ma mais n ko o de bɛ ka appliquer Farabugu embargo sigi duguw kan o de bɛ ka appliquer Dɔgɔnɔ dugu la o de bɛ ka appliquer San Mara kɔnɔ. C'est ce qu'ils sont en train de faire. Ouais. Les religieux dans la mosquée, il est en train de dire awa ko ala yɛrɛ de y'a fɔ. Donc minnu bɛ k'a kɛ a bɛ kuranɛ de kɔnɔ a bɛ hadisa de kɔnɔ donc ala de y'a fɔ. Ko a ye jan da u ɲɛ a bɛ k'o fana fɔ o ye mun ye embuscade da sɔrɔsiw ɲɛ k'u fa ka taa mine placer ka taa o da u ɲɛ yɔrɔw la c'est ce qu'ils sont en train de faire. Donc wajulukɛla sigilen bɛ misiri kɔnɔ ale bɛ k'o kuma fɔ donc k'a yira ninnu bɛ ka min fɔ nin de ye ala sira ye ala de ko tɛ. Bon si malgré tout ça on ne voit pas un danger fo mɔgɔ dɔw i mana fitini kuma fitini fɔ i bɛ minɛ i bɛ taa datugu kaso la mais ninnu bɛ nin baara la personne ne parle. Ok an bɛ taa Aïdara ka filanan na ni régie premier deuxième intervention an bɛ don o la teliya la waati bɛ ka taa. wari ci tulonkɛ koyi ayi Allahu Akbar o cɛ i mana mɔgɔw kɛtɔ ye k'u faso janfa nafolo de don Allahu Akbar alors ni a y'a bɛɛ toléré sini ka jugu b'i ye n'an ma wuli k'aw jɔ Allahu Akbar Kulibali Allahu Akbar
e ni min kontana o de bi wuli ka faso cili kuma fɔ i b'a fɔ faama tɛ ka faso cili kuma fɔ k'o ye ala ko ye k'o ye wajuliw ye k'o ye kutubaw ye k'olu de bɛ siran ala ɲɛ i faso cili de ye ala ɲɛ siran ye jihadi wulili de ye ala ɲɛ siran ye i faw nenini de ye ala ɲɛ siran ye an karamɔgɔ dɔ ko ni maa o maa siranna ka jihadi ko kuma fɔ ko siranna cɛ de ye ne bɛ n bolo yanga mali dɔnnibaa bɛɛ ma maa bɔ ma na a bɛɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn u ka mɔgɔ kelen dɔrɔn fɔ ne ye ko alakira y'a tigi faga ko fo a ka kɛ silamɛ ye ni kuranɛ cɛ n'a sabatira ne bɔ silamɛya la jihadi kɛ ka jɛ nin jihadi a ye mali lajɛ mali faamaw u kɛra silamɛ u ma kɛ silamɛ u y'u kungo de mɛ u donna jɔnni n'i ka alabato cɛ depuis mali sigira fɔ bi n ka tɛ sɔrɔsi fanga in dama ma dɛ kabini mali sigira fɔ bi an ka faama jumɛn ko misiri t'i jɔ an ka faama jumɛn ko a tɛ taa misiri la faama jumɛn ko hiji ti kɛ faama jumɛn ko disa t'i biri faama jumɛn ko kɔlɔsi t'i minɛ a bɛ jihadi kɛ jɔn na jihadi bɛ bɔ min jihadi bɛ bɔ min i bɛ mɔgɔw fa ni dalu jumɛn ye o dalu bɛ silamɛ jumɛn bolo mɛ ni faama yɛrɛ y'u tulo ci k'u sigi dɔrɔn min b'olu touché u b'o de kɛlɛ kɛ attention attention parce que hakilila jugu ninnu minnu bɛ ka kan na n'a donna mɔgɔw kunkolo la n'a ko a b'a kunbɛn n'o y'a sɔrɔ ji ye minɛn fa a bɛ bɔ a bɛ bɔ dɛ parce que fo a k'a dɔn an ye marifa min san ka di aw ma anw ka wari ka dɔgɔ minnu bɛ marifa san ninnu ye aw t'olu ka marifa ɲɔgɔn sɔrɔ jamanaden yɛrɛ k'i faso cili fɔ kutuba o kutuba bɛ kalan anw fɛ yan ka mɔgɔw su dɔrɔn ka kɛ kɛra hiya kan ka ban bɛɛ la hali u yɛrɛ t'u yɛrɛ fɛ olu yɛrɛ t'u yɛrɛ fɛ ɲan hali bi ni contexte in jate bila surtout a ye kuma dɔ fɔ c'est comme si ni kumana faamaw de kan i bɛ minɛ ka datugu mais ni ko bɛ kɛ foyi tɛ bɔ c'est comme i ye kuma min alerte min bɛ kɛ surtout a y'a jira k'a fɔ ni pression bɛɛ bɛ kɛ yan kutuba ni misiriw de bɛ mɔgɔw wele surtout ka mɔgɔw yɛrɛ abominer ka i n'a fɔ ka lavage de cerveau kɛ k'u ɲɛsin kojugu kan donc n'a ma kunbɛn n'a débordera en 2022 ne ye kuma dɔ fɔ nin plateau kelen kan yan dans un pays où personne ne veut avoir des problèmes, l'État aura toujours des problèmes. Ni bebola est ta responsabilité, c'est ce qui arrive. Moi, gouverneur de Bamako, commissaire de police, commandant d'une gendarmerie, il y a une commençon pour Misiri kono nega marakono. Ala bi minke ntodo. Président bi minke ntodo. Mais nien kale ala la iti shikasu. Ni bi bla bi ta bla yoro wore. Mais ba donc qui kuma jugu foko. Dans les minutes qui suivent, il ba donc ye kuma jugu foko. Magan almami ati kwala ka jihadi wajuluke. Magan. Faut que ça ati kwala. Oui, magan almami dotara jo minbar la ka wajuluke ko concert be ka ke u ka jamana kono. Ko haramudo. Oui, amené ka condamné 100 ans kaso. 10 ans de prison a fait kaso la Libye. Comment te kata jihadi kuma fo ani fenga pourtant o jamana kele ma chama ba fitna kuma la ya u sarabi bo o jamana de kono. Miri jugu bita du la o jamana de kono kana nuye. Mais ati kuila ka wajulu ke o jamana ya kono. Ni nyuma no pour ga ti foy. Amina dola amita sabana na teliala sabula wati be kata pour ganga seka elba nu passer amu solo kana labani na la sona e akoy kuma bien bi boni bitaka dambe sécurité funa ko kan ay dala ka sabana ambe passer nu teliala puis a solo ka
Muna min b'an bolo nin de don mais n ka kuma bi Mali fanga de kan minnu bɛ yen bi a ye contrôle kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye dibiw digi a ka sakosuw dayɛlɛ a ye mobiliw kɔfuru kɔrɔta katakatani chargelen bin na a y'a tɛmɛ dɔw jɔ a k'a lajɛ min b'a kɔnɔ anw tɛ ye bilasirali ye mais bilasirali gansan tɛ dɛ anw tɛ yɛrɛ ɲini b'anw da la bere t'anw bolo muru t'anw bolo marifa dun b'aw bolo o la kan minnu bɛ ka fɔ a tulo b'a bɛɛ la parce que ni yɛlɛnkɛraw ka dɔrɔn o tigi bɛ taa kaso la o kɔrɔ ye jaa tulo bɛ kumaw la Aïdara ka kuma ye nin ye hali moto jala moto dɔ ye Jakarta ni Jakarta bi mɔgɔ min bolo ni bin sirilen b'a kɔfɛ a ye bin woloma Jakarta yɛrɛ la a kana jɔn kuru la précisément min ka wele bila directement Moro Kone ma yan a bɛ baara la cɛ don munna a b'a sɔn mais Aïdara bɛ ka min fɔ u k'a fara u ka baara kan hali n'u y'a dɔn mais u y'a dɔn an kɔni bɛ ka siga yɛrɛ de min bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la foyi tɛ ka kɛ mobiliw bi bɔ fɔ kun ni kun mun b'a kɔnɔ a ti dɔn an b'a fɔ ko ne ma ko a k'a ka cɛdenw bila u ka mobiliw kɔnɔna lajɛ hali mototigi ni kuru ani mototigi ni kun ñang ko a bɛ wele bila SE directeur ma ni waati na c'est dit i y'a fɔ cogo min foyi de ka kɛ parce que ninnu ko ninnu bɛ don cogo di cɛkɔrɔba filila dɔɔni ye yen ye nin wele bɛ tali kɛ ministre de la sécurité de la kosɛbɛ parce que polisi ni gendarmerie ani minnu bɛ circulation na u b'ale de u bɛ ministre de la sécurité de ka mara kɔnɔ voilà bɛnna bɛ n'i ye jateminɛ kɛ a y'a jira k'a fɔ comme weleli bɛ kɛ tɛ comme a y'a jira k'a fɔ faamaw tulo b'a la parce que a y'a jira k'a fɔ ni tagamana o kan dɔrɔn i bɛ taa yɔrɔ min o ye kaso ye mais nin bɛ ka kɛ fɛn tɛ ka bɔ a la donc c'est comme a bɛ ka faamaw wele k'u ka responsabilité ta et puis i bɔra ka kuma dɔ fɔ tuma caman y'a ye nin waati in na mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ i bɛ ka maaw accuser surtout ko i bɛ ka jira k'a fɔ terroriste caman bɛ ka taa former Arabie Saoudite ko k'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ kɛ expert a domaine kɔnɔ k'a sɔrɔ c'est comme si tu n'as pas la légitimité de le dire i b'a fɔ ten dɔrɔn k'a sɔrɔ preuve t'i bolo an y'a ye mɔgɔ caman y'o kuma fɔ réseau sanfɛ débat la k'a fɔ k'i bɛ ka Arabie Saoudite accuser sanga ni waati ko n'i bɔra k'i b'o accuser ko ni terroriste ninnu bɛ ka taa c'est comme si tu as que tout un pays de former des terroristes sans preuve et ni tu n'as pas la légitimité par rapport à ça. Ne tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ kuma a kunfɛ ten bon olu de b'a la ko ne bɛ ka kuma fɛn na tɛ fɛn min ne ye kalan min kɛ olu si n'i y'o ɲininka o si tɛ se k'a fɔ ne ye kalan jumɛn kɛ ka se bi la o si t'a dɔn ne bɛ ka kalan jumɛn kɛ hali bi u t'a kalan ne tɛna taa sigi o n ye nin diplôme bɛ n bolo n ye nin kalan kɛ n taara nin sira fɛ ne tɛna taa sigi micro la k'an yɛrɛ ko fɔ mɔgɔ ye j'explique hakili bɛ minnu na olu b'a dɔn ne b'a la ka min fɔ olu de bɛ sɔsɔli la ɲɔn tɛ américain ka journal New York Times ye Arabie Saoudite roi min bɛ yen bi o y'a ɲininka nin ko in na a k'u kana olu ka jamana dɔrɔn jalaki américain de y'olu bila u k'a kɛ u jɛra k'a kɛ ale bɛ yɔrɔ min na bi olu ka jamana tɔgɔ tiɲɛna donc karamɔgɔ fɛn o fɛn ye kitabu kolon dilan ka mɔgɔw kɛ terroriste ye ko bɛɛ ka na i ta nkalontigiya n ko o bɛ sen na yɔrɔ maliyɛnw t'o kalama o bɛ sen na Arabie Saoudite caman nana i ta déposer ministère la ministre ko non a y'a fɔ a y'olu kɛ misiri minnu na publiquement allez-y dire publiquement ko a ye nkalon de tigɛ k'a don diinɛ kɔnɔ a ye kitabu minnu sɛbɛn k'a bɛɛ démenti k'a bɛɛ retiré hadisa minnu dilanna nkalon na ko kira ye nin kɛ kira y'a fɔ tan hadisa 100 ni kɔ yanni 2030 cɛ u b'a ko k'a b'a bɛɛ bɔ yen
Kato 130. Ça veut dire 98% des hadiths a bien supprimé. Ka bien kalo. Ou etienne keni makan jugu munu. O de ça nous donundo. Makan Al-Kaaba Al-Mami Koro Kalbani 2015 tout près aller à fort Arabie Saoudite télévision. Ko état islamique terroriste nous. Allah ko tient. Ou be ka bara keni kitabu munu ye. Ko lu makan de tout. Olu de a sɛbɛn malheureusement. Donc ni nin bɛɛ kɔfɛ ni mɔgɔ taara k'i bɛ taa ne yɛrɛ ɲɛna u ka mankan in u kanti ne ma koyi u yɛrɛ ka jamakulu u bɛ mankan in na pour que ne ka kuma olu de kana ne ka kuma faamu quoi sinon u b'a dɔn ne bɛ ka min fɔ u sɔsɔli t'a la diɲɛ kɔnɔ tuguni quoi maintenant u bugunɛ mɔgɔ minnu hakili ka Mali la mankan in kun ye pour que olu hakili kan ka dayɛlɛ voilà olu kana n'a faamu ne bɛ ka min fɔ sinon u yɛrɛ b'a dɔn de quoi je parle donc ne tɛ kunfɛ kuma kɛ quoi voilà. Ok, d'accord, il était pour donc au siratigɛ kɔnɔ exact le temps wari an bɛ taa interview laban na Burkina fana y'a ye nin waati na u ka ministre bɔra ka communiqué dɔ kɛ bi surtout par rapport à la situation au Burkina an b'o o lamɛn ni. Pour que i ka kuma kuncɛ n y'a dɔw fana mankan mɛn misiri la o don ko o bɛ ka bɔ ne jigin ne kan alors que attaque in kɛra fo ka se juma tɛmɛnen na ne tun ma kuma fɔlɔ mais juma tɛmɛnen in kutuba ne de tun ye sujet ye quoi suratul Abdul Niang u y'o jigi donc ka kutuba kɛ n'o ye quoi cogo di ne yɛrɛ ɲininka ko ne bɛ k'a fɔ ko terroristes bɛ yan etc mais o ye wulibali de ye o ne tɛ se ka sɔsɔ o kuma na o ko an ka maliyɛn dɔw tɔgɔ fɔ n ye maliyɛn caman tɔgɔ fɔ o bɛɛ la u b'a la ko maliyɛn dɔw tɔgɔ fɔ n bɛ mun wɛrɛ fɔ bilen n ye maliyɛn tɔgɔ fɔ n ye minnu ye Sikaso attaqué olu cɛ la Ismaël il a été formé où en Arabie Saoudite. Pas mal de personnes y ont tɔgɔ fɔ wajulu kuntankɛla ninnu formera min 2012 misiriw la yan minnu ye wajulu kɛ ka ninnu soutenir u kalanna min an ye nin bɛɛ f'u ye i jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ fana ko légitimité ko tout un peuple de bon n ye kɔrɔkɛ ka kuma mɛn Isa Kaunji mais ale tun bɛ kuma min na radio islamique dɔ la Nord occupélen bɛ waati min ale b'o dɔn mɔgɔw ye Mayi Watara ninnu de ta mɛn u ma Jim ninnu ta mɛn Jim ninnu ye min fɔ u m'o mɛn u ka taa o lamɛn olu ye min fɔ pour venir comparer a ka minbar ala kama tɔn tun bɛ kuma minnu fɔ ye jɔn ye kuma di Bamako arajow la yan jɔn ye kuma di terroristes ma waati min Nord occupélen don ka kuma c'était quelle radio émission na radio la kuma minnu tun bɛ yen Juma kutubaw la minnu tun bɛ yen moi je les connais olu tɛ diɲɛ kalama quoi u ka alimami caman bɛ yen ne n'u tun bɛ gɛrɛn dɔ su fɛ sani 2012 kɛlɛ ka wuli. ça va te sɔrɔ i n'o ka di. bien sûr moi j'étais étudiant on se connaît quoi c'est-à-dire marifa filɛ caman bolo kalokalokan na on se connaît ko ne ko i di o ye terroriste je n'ai pas dit ça j'ai pas dit comme ça ne ye fɛn wɛrɛ de fɔ. Moi, j'ai beaucoup de respect pour l'imam Diko. Il peut se défendre. Ça fait combien de temps et il continue de me provoquer. Et il pense que moi, je suis fou. Comme eux. Mahmoud Bari, terroriste, Mounou Mbouarakou, Bamako, Aketa, Mahmoud Bari, terroriste, moi, j'ai amené 2015. Tu mets la libération à Ablala. Oui. John Ait Kougani Ali que Dinamo men sera fanga Makoni est innocent. Kouata Uni Ali que Okodo. Koni est innocent. Bi pourquoi te boka fort quand le conflit là. Ko innocent. Nga ko mi mo kala. Misiri do internat be Bamako ya. Même moi kalansogo mbike moi je suis au courant de ça wa Mali fanga bo kalama kalansogo mbike Mahmoud Bari ko ina j'ai failli avoir un problème avec la SE en 2016 des gens comme colonel Modibo Nama Moussa Diawara et d'autres et ils sont au courant de cela moi j'ai failli avoir un problème Mahmoud Bari ko
Ça y est, net kuma mɔgɔw bɛ faralankolonya kan minnu na ne tɛ n ta o fɛ quoi. Kuma dɔw bɛ yen je ne dois pas les dire publiquement. Il y a eu bara kelen bɛ ne kan ko f'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka don mɔgɔw kun na ko ne tɛ tiɲɛ fɔ. Sababu de b'a la. Ils savent que je n'ai rien dit d'abord. Ni bɛɛ kɔfɛ. U bɛɛ b'a dɔn ko ne ma kuma fɔlɔ yɛrɛ. Ni bɛɛ kɔfɛ. Jatigɛ dɔrɔn de don. O de la moyen min bilala sen kan pour me détruire san joli kɔnɔ ala kelen pewu de bɛ se ka hakɛ fɔ. Même ka fanga pousser ka kɛnɛ kan. Ils ont fait tout ça. Ils ont des complices un peu partout. Un peu partout. Okay. Voilà. D'accord. An bɛ taa Burkina ka communiqué na, le dernier communiqué, an bɛ tila ka segin ka na Blateau ka nin waati na. Le plan prévoyait l'infiltration de plusieurs groupes terroristes. Le premier groupe, chargé de mener l'action principale à partir du 29 août 2024, était composé de 150 terroristes venus du centre-est. Ils devraient se diriger vers la zone de Sapui, puis remonter sur Ouagadougou en vue de prendre le palais présidentiel 6 à Koulouba. Le deuxième groupe devrait attaquer la base de drones militaires pour empêcher toute riposte de nos forces. Le troisième groupe, venu du territoire ivoirien, avait pour objectif de mener des attaques dans la zone de Mangodara pour disperser nos forces combattantes. D'autres groupes devraient cibler l'aéroport pour bloquer tout renfort extérieur, notamment la pose de tout aéronef ami. Durant ces investigations, nos services de renseignement ont été alertés de l'arrestation de 2 individus suspects sans papier d'identité à un poste de contrôle à l'entrée de la ville de Niamey le 29 août 2024. Après des auditions rigoureuses, ils ont révélé être accompagnés d'un certain Akouchi qui avait déjà passé le 10 postes de contrôle. Ce dernier a été arrêté plus tard, le lendemain, le 30 août 2024, à la gare Rimbo, à Niamey, alors qu'il tentait de s'échapper. Des vérifications d'identité faites, il s'est avéré que le dénommé Akouchi n'est rien d'autre que le commandant Ahmed Kinda, précédemment chef de corps des forces spéciales. Censé normalement être en stage au Maroc, il s'est révélé être le chef des opérations de toutes ces attaques tristement planifiées. Les 2 individus suspects se sont révélés être en réalité 2 chefs terroristes, nommés Ousmane Abdoulaye et Amadou Idrissa. Toutes ces arrestations ont permis de dénouer une grande partie du complot et de mieux comprendre les manœuvres visant à déstabiliser notre nation. Ils ont été transférés plus tard au Burkina Faso. Une opération spéciale antiterroriste a été dès lors immédiatement lancée en lien avec ces projets de déstabilisation. Les premières investigations ont révélé que ce complot était orchestré par des ressortissants burkinabés résidant à l'étranger, dont M. Aziz Diallo, ancien maire et député de Dori, travaillant actuellement en Centrafrique au compte d'un organisme international. Il est l'un des cerveaux présumés de cette conspiration. Sous le nom de code Ahmed le Centro, il est en contact avec un groupe terroriste de l'État islamique au Grand Sahara et UGS à travers un de ses oncles installé dans la ville de Dori. 2. Monsieur Ousmane Moumouni Raouni Diallo, oncle de Monsieur Aziz Diallo, ancien combattant de l'UGS, ancien coordinateur des négociations avec le groupe terroriste sous l'ancien président Damiba. 3. Monsieur Aziz Dabo, ex-agent de l'Agence nationale de renseignement ANR, en fuite, connu sous le nom de code Lionel. 4. Monsieur Abdoulaye Bari, connu sous le nom de code Le Voyageur, il est le lien entre les puissances occidentales, les terroristes et la partie militaire. 5. Un certain Serge Mathurin, journaliste nigérien d'origine ivoirienne, représentant Le Voyageur au Niger. Il a hébergé le commandant Ahmed Kinda la nuit du 29 août 2024 pour lui permettre de s'échapper et devrait faciliter également l'infiltration de tout le commando à l'est du Burkina Faso. Monsieur Abdoulaye Bari lui avait demandé de garder par devers lui
4 téléphones satellitaires de marque Touraya destinés aux opérations funestes. 6. Monsieur Djibril Yipene Bassolé, ancien ministre des Affaires étrangères du Burkina Faso. 7. Monsieur Newton Ahmed Bari, ancien président de la CENI. 8. Monsieur Alpha Bari, ancien ministre des Affaires étrangères du Burkina Faso. 9. Le commandant François Zungrana, alias César. 10. Le commandant Herman Zongo, qui renseignait sur les positions des vecteurs aériens et des mouvements de l'armée. 11. Le commandant Joanny Compori, ancien directeur général de la Sonabi, qui recherchait des drones kamikazes. 12. Le colonel Zala, travaillant dans le système des Nations Unies en Centrafrique. 13. Le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandago Damiba, alias le Patriarche, qui dirige le volet militaire de ce complot. 14. Le lieutenant-colonel D. Romeo Woba, alias Rodriguez, qui est le chef du centre des opérations à Accra. 15. Plusieurs autres officiers à l'extérieur du pays sur lesquels les investigations se poursuivent. Ces déstabilisateurs, en collaboration avec des complices à l'intérieur du pays, menaient des actions de désinformation massive et utilisaient des pratiques occultes pour s'aimer la confusion et la division. Nyang, Oui. il fallait Burkina. Kosɛbɛ. Est-ce que farafin bɛna se ka bɔ nɔgɔ la? I bɔra ka nin ye mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ u ye janfan min labɛn ka Burkina sigi a sen sabara kɔnɔ. Jamanadenw hakɛ min kan ka faga ani sɔrɔsiw kan ka faga cogo min pour que ka Burkina fanga bɛ yen u y'o fɛɛrɛ de tigɛ. U y'a baara daminɛ août kalo ka taa Barcelogo u ye maa min faga ka ca maa 100 ye population na. O kɔfɛ a ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ka téléphone cikan bɔra kelen minɛna kelen bolila kumakan min b'u da u ni Daminba de tun don nin fana élément kelen Daminba tɔgɔ bɛ yen Tɔgɔ b'a la. Daminba bɛ min Togo an kɔni m'a mɛn k'a bɔra ye fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ a bɔra ye an ka kan k'o dɔn mais n'a bien toujours on se pose la question o tuma Togo président ka position ye jumɛn ye exactement. Maa ni ko in na. Au-delà de ça, mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ i ɲɛ b'a la janfa in na. Burkina service de renseignement ɲɛmɔgɔ filanan, Burkina force spéciale commandant, jamana y'a bila ka taa Maroc formation. Ja a tɛ Maroc bilen. A ye dɛn ka na duguma sira fɛ, a bɛ terroriste ɲɛmɔgɔ fila a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ ka don Niger, u b'u to Niger u bɛ don Burkina, ni journaliste dɔ ka dɛmɛ ye. Jamana min y'a bila ka taa Maroc formation na a tɛ se ka Maroc bila Maroc autorité ɲinɛ ma. Jamana dun ka yamaru ma lasegin. Ça veut dire que là également il y a un problème. Heureusement Niger autorité ou ka vigilance a to minɛ na. U kun kɛn bɛ ka arme stocké Burkina dugu min na n'u bɛna opération ni fɛnw kɛ n'o ye u taara o yɔrɔ yira Burkina sɔrɔsiw taara cun yen kan ka ye mɔgɔw faga u ni terroristes u ka armée jalatigi dɔw bɛ yen o de bɛ u ka drone ninnu position di sisan jugu ma terroristes ni fɛnw pour que ka yen détruire pour que n'u ye palais attaquer olu kana se ka wuli ka taa renfort sɔrɔsiw ka mouvement dɔw bɛ o position di pour que olu ka bin embuscade kɔnɔ k'olu bɔ baara la. Donc jamanaden minnu fana bɛna bɔ k'u kunda ko an tɛ jɛn ni fanga binni ye u k'olu fana min bɔrɔntɔ cogo min u y'o fana fɛɛrɛ sigi sen kan. Côte d'Ivoire tubabuw ani Burkina jamanaden jugu hali moriw b'a la Burkina fonctionnaire international ani sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ minnu n'olu bɛ Centrafrique ONU ka baara la olu fana dɔw b'a la. Ni ko ale commerçant. Opérateur économique Burkina kɔnɔ ko téléphone cikanw bɛ yen u bɛna publier mɔgɔw la. Bon ni nin jamakulu bɛɛ ni terroristes bɛ ka jɛ ka faso sigi a sen sabara kɔnɔ kɛlɛ in bɛ ban cogo di? A ma nɔgɔn. Attaque dɔw bɛ kɛ dɔw b'a fɔ ko nin kɛra cogo di dɔw bɛ taa ko ministre nɔ don dɔw bɛ taa président nɔ don dɔw bɛ taa renseignement nɔ don e kan ka i jigi da mɔgɔ minnu kan ka ko kunbɛn olu ni jugu bɛ cɛ ni janfa bɛ ye wa? A ma nɔgɔn. C'est pas possible.
Bon, ni Burkina Taye. Surtout, il y a le renseignement au Mali de Farla, car renseignement au Niger, quand il Donc, ni Burkina Taye. Mais pose-toi la question, Mali tabi chodi, Niger tabi chodi. Attaque minkera fala ya gendarmerie ni aéroport la dona. Mogo bi yɛrɛ kalama i b'a dɔn ko nin tɛ se ka kɛ tan quoi. Mɔgɔ ninnu ye jatigilaw sɔrɔ yan. Pourquoi colonel Sadio ka kuma na kunu ko minnu bɛ jugu dogo ko n balima don ko n diinɛ ɲɔgɔn don ko n siya don ko an k'a dɔn ninnu tɛ balimaya dɔn u tɛ siya ko dɔn u tɛ diinɛ ko dɔn. Ça veut tout dire. Ça veut dire clairement complicité min yɛrɛ ko in na. Décision minnu taara attaque kɔfɛ o décision in b'a yiri la complicité tun bɛ à quel niveau? Quel niveau c'est? Exactement. Tout le monde sera ka don. C'est pas tout. Conseil défensif tina a comment c'est la meilleure fois média là. Mais les enseignements seront tirés et toutes les conséquences aussi seront tirées. Ok, toutes les conséquences wati souviens ka banyang mais c'est ça wati ça nyang anganga faire du médecin autorité ka dispositif du médecin parce que ni lieu sensible flan na fara ko mo sera kana do fo ka ni actiquer abi mo bla ka miri abi mo bla mo miri ka janya parce que voilà ka for par exemple ce sont des lieux hautement sensibles surtout une école de la gendarmerie ou des forces d'élite sont logés Beba Kalama Kafo au Wati Kelen parce que moi il y a lien qui est même avec le procès parce qu'il y avait des officiers qui étaient détenus là-bas. Départ là il y a un Kafo moi il y a lien qui est là parce que Tama il a Kafo officier qui n'a pas jugé que donc moi de multila ka miteni que pour faire quoi il y a rien à y. Mais Nico c'est dit un enseignement du mérite tirer désormais pour que nous on a qu'à la question. Moi je sais que c'était politique. Mais je ne dirais pas preuve tembolo katanya fait mais c'était politique. Anga muke pour que ni nyona ka bali moi je ne saurais le dire parce que jamana shit seka a fo kuibi seka ni fenu bali pepe mais mumse que minimiser quoi pour que ka minimiser ka erreur sous do dabla président est mis fort d'adopter une posture opérationnelle exemplaire. Il a tout dit dans ça. Ni bora Bamako qui kunda katika bara munum bisena ali tout munum wille no ka ben kan. Ça veut dire que c'est pas fini, la menace plane toujours. Faire munum kanga tie o yoro stratégie au calantene na. Mais on sait comment population ta yoro de camp ou des vigilanciers. Ni mo gonnu we du de kono. Bina jatigiya munum na bina du de kono. Bina fenga au delà. Donc faisons extrêmement attention. Anga na jugu bismillah ko karsado etc. Ne be se ko de fo ok e be se ko de fo ambi fo nyang ki walima don sabula mbado charger lendo ere kan ata kalana c'est vrai kan ata ko la ni watina me bela kuna foni jamana na ka kuna foni kama ina na wala saka kuna foni de amani watina donc ambi fo ki walima don e ka kalam bla bi e bi air chômé apparemment pour monsieur conduite là aka moyen do di air chômé kana c'est vrai que jamana ko do ina ambi fo ni watina fe be kan la ni watina bo fo surtout ka pour 22 min kera ambe jamana fo sabla jamana une fois de plus ka pour menacer en des fois le Mali tire vraiment sa force toujours dans des difficultés ni jamana gelea ya soro wati le jamana do be wuli amanga force soro surtout avec l'organisation reçue de ce 22 septembre aya ira ka fo ni menacer nous commencer ka ke foyer donc ambe autorité fo ni wati na wuli ka jowla ni wati na bayara ka ambo fana fo sabla do na tawla ne Abdou Nyangere binata bayara banka samna ta turu kelenge wala saka ini jo c'était ta sanime ateme ah ana ka tur kelen de kana ameta yala lage do ngana sajari bon peut-être kalage bu ñu konay 2030 ame be fo ga do bangara ko fe ni wati na jasana minye ni gouverneur ko ay ambale fo kaka équipe be fo mi mofti konana minye général minye bebe minye Abbas Dambélé foli baye maire de la commune urbaine de Mopti Sakasay ukata ni wati na yara mungoro Seydou Maïga no Soumaïla Koulibaly ani madame Koulibaly amna takane c'est vrai qu'on a bolu fo bayara kono ñu fo ni wati na minye Seydou Kilipili kanda so ba ale ala jebkile olu fana yanga makoro directeur koro minye santé makoro ni maire ambolu fana fo ni wati na sabula sanga ni wati ni demkan sigira olu ba la me wala saka seka amblasra ni conseiller
ni waati na Mohamed Kamara ale réfugié nu ni rapatrié olu ka coordinateur général ni waati na Bamako waati la ale fana be tagamana amba fala ka nyuma segi ambe foli bloye ante bo kuma kono pepe na ma foli bla yala ka nyama ba atara ludu maiga ni waati ba so ade be koyomso mi koyomso ni koroboro muso kelefe ni waati na ka soko ani te ko mi résidente na Augustin Issobeyu ale we amba le fo mi isu sangari konyake kura ambale fo salibe drago koyomso kura ambo fana fo ni watina ni konyake ka tiane Lamine Coulibaly cegala chef do ko mbo fana be katade itala ke tirke no fe na sala ka billion fla solo ba le tanya no ba chebe ka Lamine Coulibaly donc ami deme ni fala sala fana ka do solo ambale fo abo très grave ali bolo résident na ambale fana fo ni watina Moussa Idra ale se ngala fia bola ka fo ni ala manga dianjuri yana ami nyo sora na la sona mardi wala wala saka kuma sujet wala ka ya no tamba pala ka su kaira di en islam ani malidien be